cɛkɔrɔba dɔ de ma ya o cɛkɔrɔba in olu n'an ka taabolo tɛ kelen ye quoi école de y'an se ɲɔgɔn ma parce que ne tun bɛ classe min kɔnɔ o tɔgɔ de tun bɛ ko world religion ça veut dire tous les religions du monde donc ne tun bɛ k'o kalan de kɛ donc n taara bon cɛ in c'est un chinois donc n bilala de ka taa a interviewé o y'a sɔrɔ n tun bɛ ka papier dɔ de kɛ un papier de 12 pages à l'université donc n ye cɛ ɲininka quoi ne ko n ko mun na a bɛ sigi ka mɛn quoi donc n'a mana jubatɔla ninnu caman ye an b'a fɔ u sigi ka ban u sigi ka mɛn ne y'a ɲininka voilà voilà u bɛ sigi ka mɛn mun na ne na an mɛnna kuma la parce que plus de 30 minutes il m'a donné plus de 30 minutes de son temps awɔ ko k'u bɛ sigi ka olu bɛ sigi ka mɛn n ko silamɛw dun n ko ne degelen don mun na an bɛ seli siɲɛ 5 tile kɔnɔ a bɛ i b'a fɔ a bɛ wuli ka tɛmɛ an ka taabolow fɛ ale ko la différence donc olu bɛ sigi ka mɛn ni tɔw ye mun na ko mɔgɔ caman n'u sigira seli la quoi k'an bɛ kuma de an bɛ kuma ala fɛ ko mɔgɔ min bɛ ala lamɛn k'a ka dɔgɔ religion na ne ko ko parce que o wagati ne tun tɛ religion caman dɔn a chrétienya dɔɔni o ni silamɛya wolola mun na ni ko silamɛya n bɛ fɛ k'a fɔ musulman quoi parce que chrétien silamɛ kɔfɛ n tilala k'a faamuya a bɛɛ ye silamɛ donc diinɛ caman bɛ yen an b'a fɔ ko kafiriw don kafiriw tɛ an t'u ka taabolo de faamuya donc a ko mɔgɔ caman tɛ ala lamɛn ko an bɛɛ an b'an kungo dɔrɔn de fɔ ala ye ko an mɔgɔ caman bɛ an tɛ ala lamɛn ko est ce que ko ne ye ala lamɛn bi a ye ne ɲininka ne ko o y'a sɔrɔ ne ko ala bɛ kuma prophète dɔrɔn de fɛ ko ayi ko n filila ko ala tɛ kuma prophète dɔrɔn de fɛ ko ala bɛ kuma e fɛ don o don k'an t'a lamɛn de donc an b'an yɛrɛ de lamɛn donc an b'an yɛrɛ lamɛn cogo di donc an bɛ kuma de an b'an yɛrɛ dɔrɔn de lamɛn donc ko tout individu sur la planète ala bɛ kuma e fɛ don o don donc souvent ko parce que ko confiance tɛ yen donc an b'a fɔ ko wayi ko tuma dɔ la an b'a fɔ ko sugukolon an b'a fɔ ko ala bɛ kuma adamaden fɛ tuma bɛɛ surtout ni problème b'i kan ala b'a solution yira e la ne ko n k'a ka o yɔrɔ kɔrɔ fɔ ka taa bon mɔgɔ minnu t'o dɔn tiɲɛ ye il est un manque de taoïsme mɔgɔ minnu tɛ taoïsme c'est pas une religion on les catégorie pour c'est un way of life ça veut dire la façon de vivre votre vie mina o de élaborer donc olu philosophie caman bɛ yen moi j'utilise moi-même dans ma vie personnelle ka fɛn caman ɲɛnabɔ mina n b'a utiliser cogo di donc ni chaque problème a une solution tɛ ala deli dɔrɔn ye solution i k'i sigi k'i miiri ni kasara sera ma n bɛna bɔ nin na cogo di ala b'i dɛmɛ o sira fɛ i bɛ ala deli i bɛ se ka ala deli i bɛ dɔɔnin kɛ ala deli la mais i bɛ wo ɲini mun bɛ se k'i bɔ ne bɛ se k'a fɔ o ye ne dɛmɛ kosɛbɛ covid pandemic o ma dege adamaden o ma dogo adamaden si la Amérique yan ne Solomani ka sɔrɔ n bɛna fɔ a ye ne dɔgɔnin ne ta triple la yɛrɛ de ne ka sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ yen na waati min dɛ o waati dɛ ne sɔrɔla ka problème nana o y'a sɔrɔ n bɛ baara wɛrɛ la basket kɔnɔna na fɛn dɔ caman tiɲɛna mais n ye wo wɛrɛw lajɛ n bɛ se ka évoluer olu la cogo di n sɔrɔla k'olu ta donc ça n'i mana o lajɛ sisan taoïsme tout le monde applique dans la vie les gens qui pensent ni problème ye sɔrɔ cogo di wa i bɛ ala deli a ma se i ka taa jusɔnnaw fɛ i ka taa moriw fɛ mori baara ninnu fɛn ni saraka ninnu bon an ka bamananya ni an ka silamɛya ninnu u b'i bila o de la ko ala ti
bɔnɛ se adamaden ma ka sɔrɔ a ma solution di i b'o fɔ quoi ko ni ala ye fɛn fɛn d'i ma i bɛ sa hali ni ala ye bana d'i ma i bɛ sa kɔ ya donc olu ka philosophie n'i mana siniwaw lajɛ sisan yanni siniwaw ka religion wɛrɛ accepter u ka fondamental de u den ninnu bɛɛ taoïsme o de y'u ka ko la manière de bien vivre an bɛ se k'a fɔ taoïsme c'est ça ça veut dire way of life donc ni problème sera tu cherches une solution tu ne sers pas quelqu'un à résoudre votre problème ni bɛna an ka problème malien lajɛ sisan an fɛ mɔgɔ wɛrɛ de bɔ kɔfɛ ka na an ka problème résoudre Assimi Goïta nana la mentalité change an yɛrɛ y'a dɔn an yɛrɛ faransi se ka labɔ burusi se ka labɔ an mago burusiw ka minɛnw na mais an yɛrɛ dɔrɔn de bɛ se k'an yɛrɛ labɔ an bɛ yɔrɔ min na sisan donc CEDEAO tɛ se k'an labɔ gɛlɛyara c'est les Maliens même biri ni ka seli t'o ye ni en tant que quand tu pries tu ne fais pas l'action c'est zéro donc an ka seli ni an k'o nɛmɛ-nɛmɛ an ka baara donc ni wulila e mɔgɔ min sisan i da duni t'i bolo kɔlɔlɔ dɔ seli dɔw ma i bɛ sigi k'i miiri de k'i to i ka selikolo sanfɛ n'i ye silamɛ i bɛ egilizi i kɛra fɛn o fɛn i bɛ sigi k'i miiri ne bɛ se ka bɔ nin na cogo di mɔgɔ jumɛn bɛ se ka ne dɛmɛ ka bɔ nin na mɔgɔ minnu bɛ se k'i dɛmɛ i b'o ɲini ni mɔgɔ tɛ yen mun bɛ se k'i dɛmɛ i m'a faamu i bɛ référence k'i yɛrɛ kan ne bɛ se ka bɔ a la cogo di n'i yɛrɛ ye donc problème de se résoudre bi baro ye taoïsme way of life ni y'o faamuya dɔrɔn i ka diɲɛ a kɛra fɛn fɛn l'école o le problème d'école les problèmes à la maison les problèmes dans votre foyer les problèmes dans votre travail a bɛɛ ni bana y'i minɛ e b'a dɔn furudimi y'i minɛ i b'a dɔn dumuni minnu bɛ furudimi se adamaden ma i b'i majɛ o la ou bien ni jabɛti b'a ka so i b'a dɔn bana ninnu jabɛti fɛn minnu bɛ na ni bana ninnu sukɔrɔ ni malo caman dun ni teba min ninnu fɛn ninnu ni boisson ninnu olu de bɛ jabɛti juguya jabɛti type ka ca c'est n'est pas un docteur mais i majɛ o chaque problème a une solution bi fɛ k'o fɔ donc way of life taoïsme tout le monde doit pratiquer dans sa vie sinon filɛ nin ye u bɛ dugu caman ɲɛ o de la parce que u kɛlen don k'o idée développer u ka denmisɛnninw kunna an ka denmisɛnninw ni problème sera dɔrɔn an bɛ taa k'an bɛ taa ala deli o problème ka bɔ ou bien an bɛ taa jusɔnna bɛ dɔ fɛ ou bien an bɛ taa karamɔgɔ dɔ fɛ ko k'i dɛmɛ non c'est pas la seule solution la vraie solution i yɛrɛ de bɛ se k'i yɛrɛ bɔ i bɛ fɛn ta i b'a lajɛ ni problème min se i ma i yɛrɛ bɛ se k'i yɛrɛ bɔ chaque problème a une solution même la pandémie comme ne yɛrɛ k'a fɔ cogo donc ni ala ye wo kelen datugu i b'a sɔrɔ wo kɛmɛ bɛ a bɛ k'o yɛrɛ la e de tɛ ka sɔn n'i sɔnna k'i sigi k'i miiri i bɛ se ka bɔ o problème na cogo cogo i bɛ se ka bɔ adamaden i kɛra yɔrɔ o yɔrɔ diɲɛ fan o fan hali ni wo bɛɛ datugulen don n'i sigi k'i miiri ko miiri de bɛ ɲɔ kɛ dulɔ ye ɲɔ ti ɲagami ka kɛ dulɔ ye ɲɔ ye balo de ye n'i y'a kɛra dulɔ ye mɔgɔ dɔ de y'a sigi ka miiri ka ɲɔ tiɲɛ cogo min k'a kɛ dulɔ ye pour que u ka adamaden ta tiɲɛ donc fɛn bɛɛ adamaden fɛn bɛɛ fɛn jugu n'i mana fɛn ɲuman fɛn fɛn i b'a sɔrɔ fɛn ɲuman fɛn fɛn i b'a sɔrɔ fɛn jugu b'a la o de la ɲɔ kɛlen ye dulɔ ye i mana fɛn jugu fɛn fɛn i b'a sɔrɔ ɲuman b'a kɔnɔ an ka pandémique ninnu filɛ nin ye an ka insécurité ninnu filɛ nin ye c'est une manière de reprendre c'est la renaissance malienne même an k'an yɛrɛ dɔn an ɲinɛna an yɛrɛ taabolo kɔ an bɛ ka tugu mɔgɔ caman taabolo kɔ an fɛ mɔgɔ minnu bɛ se k'an bɔ an ka fɛn na an ka problème na olu yɛrɛ de ye diɲɛ bɛɛ kɛra taɲinina ye u tɛna i ka problème résoudre n'u ma dɔ wɛrɛ créer donc i yɛrɛ mana mun résoudre ça c'est permanent ni mɔgɔ wɛrɛ mana mun résoudre c'est pas permanent a tigilamɔgɔ n'i m'a ta d'a ma aw bɛnna mun kan n'i m'a ta d'a ma i ka problème bɛ segin a cogo kɔrɔ la donc ala ka ça c'est pour mes frères mes sœurs
ni outlook garzige bi yum ko fa ko de partager o document du skuna ya donc ay ko na mo ni vraiment ci na du skuna ba fo donc comme ala ne ke kuma kelay donc ne fana ni tata ça donc mi fitini mun dans la vie je partage vidéo ou bien vocal ya sur YouTube tout. Aywa ni sinuwa taoïsme ko ka manqué an kuma to ni no de kebo donc on comme nga kuma temene na wa entrana de ka kuma donc maintenant taoïsme explication dilida donc a fin of na kuma fana ya te ani bomana zana chama bolundo donc mina ndabu de la ko fo ya donc kuma taoïsme kɛra religion ya ta ka kɛ religion ye ka kɛ fɛn caman ye sisan mais c'est très simple ya donc a simplicité n y'o fɔ n ka video dɔ la n'i ma o ye donc a ye kuma dɔ fana ko ci ye jumɛn ye o de se o ni h o ni i an bɛ se k'a fɔ si mais olu b'a fɔ ci c'est l'énergie ya donc o bɛ k'a fɔ adamaden bɛɛ on est fondé par l'énergie et l'air ko fiɲɛ on est an bɛ fiɲɛ minnu sama i bɛ fiɲɛ minnu sama ci donc adamaden bɛɛ o de ye quoi donc comme ala de ye fiɲɛ di baa ye ala de bɛ fiɲɛ di adamaden ma ya donc n'i bɛ nin na dɔrɔn o kɔrɔ ko ni mɔgɔ bɛ nin na ala de y'i dan fana donc n'i bɛ nin na k'a fɔ i bɛ fiɲɛ sama k'a bila o ci ko fɛn fɛn i mana o ta k'i ɲɛ s'a ma komi an bɛ se k'a fɔ sisan ko ci ye an ka l'énergie qu'on nous donne qui nous fait l'être humain donc n'i mana énergie caman fara ɲɔgɔn kan sisan ça donne une bonne force a bɛ se ka kɛ an ka fɛn CEDEAO tɛ jamana caman faralen ɲɔgɔn kan donc ça fait une grande force o ni dugu kelen force tɛ kelen yɔrɔ ko kɔnɔkulu caman faralen ɲɔgɔn kan ya donc o de bɛ bi fɔ a donna ta bɔra ta donc an ka bamanankan caman na ko faranka ɲɔgɔn na ya ko ka di ni kilennako ye parce que n'i bɛnna kilennako ni kɔlɔlɔ sera i ma i bɛ kilenna donc an bɛ se k'a fɔ o bamananya taasira dɔ ye mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan duw ka fara ɲɔgɔn kan duden ka don den kelen da kelen fɔ ka bɔ da kelen parce que n'aw farala ɲɔgɔn kan c'est une somme d'énergie c'est pas facile à détruire donc mɔgɔ dɔ bɛ se ka fɛn kelen tiɲɛ mais ni fɛn caman don sisan donc mɔgɔ yɛrɛ bɛ siran ɲɛ an bɛ se k'a fɔ an bɛ dugu min na sisan ni an y'an faso bila ka na États-Unis dugu diyara de o kɔrɔ fɛn bɛ sɔrɔ dugu la an caman bɛ na an bɛ aventure na an bɛ na fɛn de ɲini et puis dugu diyara n'i mana ye fana mun ye États-Unis bila dugu caman ɲɛ mun ye puissance kɛ a la ka tɛmɛ dugu caman kan 50 États olu de faralen don ɲɔgɔn kan tu vois ça fait le pouvoir mondial ya donc ci in b'o o yɔrɔ fana fɔ donc mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan an ka énergie fara ɲɔgɔn kan ka fɛn donc a bɛ komi an bɛ se k'a fɔ silamɛ ni n ko silamɛya musulmanya chrétienya ninnu kɔnɔna la sisan ni kɔlɔlɔ kɛra sisan jamana an ka jamana mɔgɔw faralen ɲɔgɔn kan ka ala deli a ka ca o duwawu ninnu ka minɛ ou bien ni mɔgɔw farala ɲɔgɔn kan ka fɛn dɔ ɲɛɲini a ka ca o fɛn ɲɛ bi sɔrɔ quoi ala yɛrɛ b'o nɔgɔya parce que ya donc ça c'est une force naturelle donc k'a fɔ ko jinɛ mɔrikɛya ou bien n ka surun ala ko t'o la ou bien n ye silamɛ n ye chrétien ye nin fɛn donc c'est une groupe d'énergie donc qui font une grande force donc ci in b'o ye ci in bɛ komi l'énergie du corps quoi donc a y'o
développer ali mana japonais b'a fɔ ko fɛ ko ci ye joli de donc olu b'a fɔ ko japonais b'a fɔ ko ci ye joli mais n'i taara Chine dugu ninnu fɛn ninnu na donc ci ye tasuma de ye quoi c'est le fait que le corps donne on a fait d'une énergie donc a ye fɛn dɔ fana fɔ bon ni fɛn mun tɛ se ka fɛnkɛ quoi ni fɛn mun tɛ se ka fɛn mun tɛ ye ta tɛ o ni fɛn comme ala filɛ nin ye si tu regardes les religions abrahamiques ça c'est le judaïsme le christianisme et l'islam donc an bɛ se k'a fɔ o sont des religions qui sont venues à travers Abraham ou bien ils sont Abraham en commun donc le prophète Abraham en commun n'i mana lajɛ sisan an bɛ an ka tariku ninnu kɔnɔna la o la olu kɔnɔna la i b'a sɔrɔ a ye kuma dɔ fɔ ko abrahamique les religions abrahamiques u ye da di ala ma u ye ɲɛ d'a ma u ye tulo d'a ma u ye sen d'a ma parce que ala ɲɛ b'i la an b'a fɔ ala ɲɛ b'i la a bɛɛ bɛ ala bolo donc nin fɛn ninnu donc an ye on a ko a bɛ komi o religion ninnu ye ala yɛrɛ dɔgɔya parce que ala ka bon n'o bɛɛ ye sen tɛ bolo ala bolo ala tɛ komi parce que n'i mana olu lajɛ sisan n'i mana tariku ninnu bɔ taacogo la la manière que Dieu est décrit c'est comme un humain sen b'a la bolo b'a la fɛn ninnu donc ale ko ko ala c'est l'énergie ko ala bɛ adamaden bɛɛ la quoi parce que ala de y'an bɛɛ da ala b'an na c'est l'énergie qui est dans l'homme c'est o de y'ala ye donc ko mɔgɔ fɛn fɛn dara a bɛɛ fɛn man kusa ni fɛn ye donc mɔgɔw an bɛ se ka valeur don mɔgɔ wɛrɛ la ka tɛmɛ mais l'énergie c'est le même c'est same énergie fana an bɛ se k'a fɔ jelimandiya bamanankan na jelimandiya ani jelimangoya donc mɔgɔ dɔw bɛ yen i ma deli k'u ye i ma deli k'u mɛn n'u seri kɛrɛfɛ dɔrɔn i b'a ye hali u tɛmɛtɔ la i b'a sɔrɔ u jeli man di ye u jeliw man di ye mun na parce que i b'a sɔrɔ l'énergie qu'ils amènent c'est très mauvais i b'a sɔrɔ u ka énergie man ɲi u dusukun man ɲi donc ala ye énergie ɲuman de di adamaden bɛɛ ma donc an k'o de kɛ ka baara kɛ n'a ye an k'an dusu diya ɲɔgɔn kɔrɔ an ka ye tilɔni kɛ an ka diɲɛ diya ɲɔgɔn na o ye de ye minnu sɛgɛnnen ye i b'olu dɛmɛ donc on est toute là pour une journée donc an ka ɲɔgɔn dɛmɛ o yɔrɔ ninnu na quoi donc o y'olu ka philosophie de n y'a essayé k'a expliquer an ka bamanankan ninnu na fɛn donc arabu ka explication bɛ yen n'o ye o bɛ sɔrɔ islam fɛ européen ka explication bɛ yen adamaden ye mun ye nin fɛn mais a bɛɛ nafa ye mun ye a bɛɛ nafa ye dɔrɔn k'a fɔ ala n'i mana lajɛ sisan olu yɛrɛ fɛ silamɛw bɛ ala dɔgɔya parce que Dieu est plus grand que qu'on décrit dans les Torah, dans les Bibles et dans les Coran donc a bɛɛ diinɛ fɛn fɛn bɛ yen ne kɔni fɛ a bɛɛ nalen don kun de kama a bɛɛ nalen don ka an ka journée dans la vie k'a faciliter a dɔw bɛ yen n'i mana lajɛ yɛrɛ i b'a sɔrɔ ne bɛ se k'a fɔ religion tɛ a bɛɛ ye fɛn de dɔrɔn pour que a bɛ se ka mɔgɔnfin dɛmɛ ka i ka diɲɛlatigɛ i bɛ se ka fɛn ba k'a kɔnɔ yanni i ka taa donc ala ka diɲɛlatigɛ ala k'a nɔgɔ adamaden bɛɛ ye mɔgɔ bɛ taama duguma an kana ɲɔgɔn tɔn ala ka an ka tɔn ninnu dabila ka dusumangoya mɔgɔ kɔrɔ parce que a tigi ye yɛrɛ de fitinin kɛ donc an ka yafa ɲɔgɔn ma an k'o caya donc o yɛrɛ de ye silamɛya ye donc mɔgɔ caman bɛ ɲinɛ silamɛya kɔ n'i mana silamɛya yɛrɛ la c'est la submission de Dieu donc o de ye religion ninnu bɛɛ tous les religions abrahamiques la submission de Dieu si tu submets à Dieu hali tɛ sogo dun si tu submets à Dieu hali tɛ sogo dun parce que ni de bɔra ka o sogo don i da la donc parce que fɛn fɛn bɛ taama a bɛ mankan bɔ donc ni ne b'a bɛɛ la donc ne kɔni bɛ sogo dun dɛ donc k'a fɔ n tɛ sogo dun n bɛ sogo dun mais c'est une explication donc i tɛ fɛn tɔɲɔ quoi donc i tɛ i kana mɔgɔfin
I kana bagan tɔn ye, I kana mɔgɔnfin tɔn ye. N'i bɛ fɛn fɛn la, I man ka tɔn ye. K'a ta bagan na fo mɔgɔnfin ye. Donc n'i sera k'o don I ka silamɛya la, I b'i tugu diinɛ fɛn fɛn kɔ. N'i sera k'o tugu o la, o fɛn ninnu n'i ka ninnu fɛn ta, an ka problème caman bɛ yen. An bɛ se k'a ɲɛnabɔ ka sɔrɔ an ma siri mɔgɔ wɛrɛ la, ou bien kɔfɛmɔgɔ ninnu, ou bien an m'an ka fɛn bɛɛ bila ka dimi mɔgɔ kɔrɔ. Donc k'an jigi da mɔgɔ wɛrɛ kan n'o I m'a faamu ko sigi o kɔnɔ k'o bɛna an ka problème résoudre non. I tɛ se ka n'i ka problème b'i da la, I yɛrɛ de bɛ se k'a résoudre. I t'i sigi k'a fɔ I bɛ mɔgɔ wɛrɛ kɔnɔ k'a résoudre dɛ. I yɛrɛ de wuli k'i a ɲɛnabɔ. Ala b'i dɛmɛ o sira fɛ. Ala ka an bɛ kɔlɔlɔ min kɔnɔ bi Mali la ka taa nord la centre la fo Mali fan o fan ka Ala o ni Afrique fan o fan Ala ka a fɛn a problème résolution Ala ka a da jigin an ka masakɛw kɔnɔ an ka fangatigiw kɔnɔ. Ala ka a fura d'u ma. Ala ka a fɛɛrɛw k'u kɔnɔ k'an bɔ nin na. Ala k'a to u ka minnu bɛ tiɲɛni na ye, Ala k'a to k'a dɔn mɔgɔ minnu b'a jukɔrɔ. Donc a bɛɛ c'est une guerre de philosophie. Donc une guerre de valeur aussi. Donc a bɛɛ c'est une guerre d'idées aussi. Donc Ala ka tiɲɛnikɛla ninnu minnu bɛ yen k'a fɔ k'an ka jamanadenw tɔɔrɔ ka sigi gɛlɛya o la, Ala k'o jasi. O ye ne ka kuma laban ye. Ayiwa, nin y'an ka kuma filanan ye. N bɛna mun fara komi n ye taoïsme définit. Dɔw b'a fɔ taoïsme, dɔw b'a fɔ taoïsme. A bɛɛ de ye kelen ye. Donc n yɛrɛ ko ka taabolo ko Ala kuma adamaden bɛɛ ma. Donc ni Ala kuman'i ma, I bɛ message minnu sɔrɔ o la, I b'o utiliser cogo min. Donc hakilina ɲuman bɛ adamaden fɛn fɛn la. Hakilina cerveau bɛ adamaden fɛn fɛn la. Hakilina ɲuman bɛ jigin, hakilina kolon bɛɛ bɛ jigin. Donc il faut être capable. I b'a dɔn mun de ye ɲuman ye, I b'u sɛbɛn. Donc hali ni a bɛ se ka kɛ jago kɔnɔna la, o bɛ se ka kɛ entreprise miirila ninnu bɛ se ka jigin i la. N'i yɛrɛ b'a dɔn miirila ɲuman don, mɔgɔ bɛ miirila ɲuman ni kolon dɔn. Ni ɲuman nana dɔrɔn I b'u sɛbɛn pour que I kana ɲinɛ a kɔ. Parce que adamaden an bɛɛ diɲɛ ka teli cogo min sisan, I yɛrɛ fɛ fɛn min bɛ to I hakili la, ni dugu fila jɛra dɔrɔn I b'a sɔrɔ a bɔra I hakili la. Donc I bɛ baara kɛ n'o ye cogo di sisan, a bɛ se ka kɛ hakilina dɔ jiginni la. Hakilina ninnu e de bɛ se ka baara kɛ n'a ye. Mɔgɔ si tɛ se dɛ, n'a dir'e ma dɔrɔn e de bɛ se ka baara kɛ n'a ye. N'i sara I bɛ sa n'a bɛɛ ye. Donc kɔngɔ tɛ se k'i minɛ k'o hakilina ɲuman ninnu to I bolo. A bɛ se ka kɛ jago kɔnɔna la, a bɛ se ka kɛ entreprise, a bɛ se ka kɛ I bɛ fɛ ka fɛn dɔ créer, fɛn min ɲɔgɔn tɛ yen. Donc I bɛ se k'olu bila a marche cogo di. Donc mɔgɔ caman mɔgɔ hali ye mobili ye mun bɛ an bɛ ka kuma mun na sisan jabarani, olu bɛɛ o hakilina jiginna dɔw de la, u ye mɔgɔ ɲini ka sɔrɔ mun b'u dɛmɛ o sira fɛ. N b'a dɔn olu o bɛɛ ye yɔrɔ tan an ka kɛ sisan e mago mun kɔni dɔrɔn I dala dumuni I bɛ se k'o sɔrɔ cogo di. Hakilina bɛ jigin I la cogo di. I bɛ adamaden bɛɛ lajɛ sisan ko moyen de communication, moyen de transportation, olu fɛn ninnu fila ninnu tɛ kɛla. Parce que adamaden bɛɛ I mana o bɛɛ tɛgɛ la téléphone bɛ yen. Donc téléphone kɔnɔna la n'i sera ka kɛ téléphone dilanna ye, mɔgɔw ka téléphone vitre bɛ ci, n'i sera k'o vitre ninnu dilan, mɔgɔw ka chargeur ninnu n'i sera k'olu réparer, ou bien mɔgɔw ka télé n'i sera k'olu réparer, ou bien mobili n'i sera ka mobili réparer. Parce que mobili bi sanga la, parce que o de bɛ mɔgɔw lasurunya ɲɔgɔn na, o de bɛ yɔrɔw lasurunya ɲɔgɔn na. Olu fɛn ninnu filɛ nin I bɛ se ka I ka
ni fɛn mun jiginna i ka la i bɛ se k'i ta dɔn fara kan i ka communauté kɔnɔna la fɛn jumɛn tɛ yen i ka n'i bɛ moti sisan fɛn jumɛn tɛ moti a bɛ Bamakɔ fɛn jumɛn t'i yɛrɛ Mali bɛɛ la i bɛ fɛ ka kɛ donc o miirina nin dɛ i bɛ sɔrɔ ka mɔgɔw ɲini ka gɛrɛ mɔgɔ la mun bɛ se k'i kɛ i ka hakilina yɛrɛ k'o fara ɲɔgɔn kan an ka hakilina dɔ bɛ se ka kɛ sisan orange filɛ nin ye orange t'i Mali fɛn c'est une entreprise étrangère i bɛ se ka entreprise créer mun bɛ se ka fɛn kɛ i bɛ se ka dugu wɛrɛw ta lajɛ sisan an ka le transport moyen de transportation i mana taxi ko ni fɛn ninnu lajɛ taxi ninnu bɛ yaala yaala don il y a une application ici o bɛ taxi ninnu ni client ninnu gɛrɛ ɲɔgɔn na olu bɛɛ bɛ se ka u b'a fɔ ko Uber ninnu left à l'extérieur donc olu t'an ka dugu la olu bɛɛ miirina ɲuman ka ca quoi i man'i sigi dɔrɔn k'a miiri i bɛ se ka i bɛ mɔgɔ nin ɲini mɔgɔ minnu bɛ fɛ software nin dɔn ordinateur nin dɔn donc olu kan k'u sigi de koyi n bɛ se ka na ni AP ye cogo di mun bɛ se ka taxi ni client fara ɲɔgɔn kan Mali la est ce que i kan ka taa taxi place de la ka taxi sɔrɔ ou bien ka taa gitɔrɔn da la sisan téléphone bɛ adamaden bɛɛ bolo n'i mana se k'olu fara ɲɔgɔn kan sisan i ta ye wari ye mɔgɔ minnu ye Uber ni Lyft ninnu dilan mɔgɔ minnu bɛ se fɛn ordinateur fɛn ninnu na mɔgɔ min y'o application créer mais a ma se ka baara kɛ dans la vie donc n'i sera ka Mali fana ta dilan cogo ni Mali fana sera k'o ta dilan ten cogoya taxitigiw n'u ka client bɛntigiw n'u ka client ni mɔgɔ minnu bɛ sɛnɛkɛlaw o ni ka minnu bɛ sɛnɛkɛlaw dɛmɛ n'i sera olu fana gɛrɛ i sera ka application dilan k'olu gɛrɛ ɲɔgɔn na o ni fɛn ninnu donc o fɛn sugu ninnu de bi baraka bolo la fana o bɛ dugu économie ɲɛ parce que taxitigi a ma se i ka 2-3 kilomètres boli ka taa client ɲini k'i sigilen client yɛrɛ b'i kɔrɔ obligation ni bɔgɔw don ɲɔgɔn na donc a bɛ circulation fana nɔgɔya dɔɔni olu fana bɛ n'i mana ɲaman lajɛ sisan an ka dugu la ɲaman hakilila kan ka sɔrɔ o ɲaman ninnu na dɛ an bɛ se ka ɲaman ninnu utiliser k'u kɛ fɛn k'an ka fɛnw an ka vie valoriser cogo min ɲaman ninnu filɛ nin a caman filɛ nin n'an sera ka mana ninnu bɔ a la mana ninnu bɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛ ye yanni o ka taa ɲaman ton na ou bien ɲaman bɛ se ka jeni ka kɛ fɛn wɛrɛw ye tubabuw y'olu faamuya u bɛ ɲaman jeni ka dingɛ minnu ka bon u b'u dingɛ ninnu datugu ni ɲaman ninnu ye u bɛ ɲaman ninnu fana kɛ engrais ye o ko ninnu de ka ca donc olu filɛ nin ye u t'an ka duguw la o bɛɛ ye miirina ɲuman de ye yɛlɛbuden ninnu donc n'an sera k'o ni panneau solaire panneau solaire fana bɛɛ maliyɛn yɛrɛ énergie man ka tigɛ maliyɛn na fiyewu fo ka taa dugukolo meleke tile bɛ bɔ Mali la a tɛ bɔ diɲɛ fan si n'a fɔra ko olu su mana ko i m'a faamuya Mali se dépend des gasoil pour éclairer les villes nka a tɛ faamuya o hakilina ma yanni ka taa miliyɔn don groupe la don panneau la i k'a sigi walahi en tant que tile bɛ bɔ i tɛ don dibi la donc olu miirina ninnu an ka future génération an mago b'aw la mɔgɔ tulo bɛ na an mago b'a la a ko olu ye fɛn fitinin de ye o kan sont des petites listes o ni an ka sira ninnu an bɛ se k'u lafɛrɛ cogo di o ni fɛn ninnu les ingénieurs les techniciens les mécaniciens donc a b'aw sigi k'o yɔrɔ de la o de b'an ka duguw bɔ ɲɔgɔn na fo bɛɛ de k'i seko kɛ an kɔni ta ye école maître ye an ye école maître ye an bɛ se ka sigi ka yɔrɔ lajɛ an bɛ se ka idéw di mɔgɔ dɔw fana bɛ yen olu ka baara olu bɛ se k'o problème fɛn ingénieur ninnu olu bɛ se k'o solution ninnu créer donc fo o créer ba de ka ca an ka dugu la ka sɔrɔ an ma taa siniwaw nɔfɛ ka na an ka gitɔrɔn dilan ka taa dugu wɛrɛ mɔgɔw nɔfɛ ka na an yɛrɛ ka fɛn dilan k'an ka dugudenw to yen a bɛ komi an de bɛ k'u bila chômage la o gouvernement moyen di école ma an ka panneau dilan yɔrɔ yɛrɛ ka kɛ Mali ye i bɛ mɔgɔ wɛrɛ ka panneau ta k'a copier n ko siniwaw b'o de kɛ donc o de don donc komi diɲɛ ɲɔgɔn bilasira ye an ta kɔnɔ an b'a mun mana don an kunna an b'a puru k'a fɔ ala ka kɛ ni mɔgɔ ka bɛn ni video ye mun bɛ se nin kelen dɔrɔn na i ka Mali bɔ o kunfan na o de fana la an b'a fɔ donc o de fana b'a an fana encourager k'o fɛn ninnu fɔ donc Mali bɛ kɔ mɔgɔ ka ko tɛ dɛ an yɛrɛ dɔn on est trop consommateur
an bɛ mɔgɔ ka fɛn fɛn n'an yɛrɛ ka fɛn créer donc maliyɛn an b'an janto o fana la ni malitel ni orange bɛ yen hali ni orange ma ye dɔɔnin si tu es un patriote i bɛ tugu malitel kɔ parce que o nafolo bɛɛ bɛ don i ka dugu la a bɛɛ bɛ don i ka dugu la orange nafolo bɛɛ bɛ bɔ kɔfɛ de a bɛɛ bɛ taa kɔfɛ de ya o bɛ sɔn ka dɔ di équipe ninnu ma balantan équipe ni fɛn ninnu non nafolo bɛɛ bɛ taa kɔfɛ donc ne mɔgɔ mɔgɔ n'i ti lakalakatɔ n'i y'o faamuya i kan ka business kɛ ni mɔgɔ min i kan k'a faamuya m'a fɔ malitel ka ɲi dɛ ka tɛmɛ orange kan dɛ ma malitel o y'i ta ye orange c'est l'étranger non n bɛ dan ye